Radio Sabu Kanbao Avni Soma Aklube Radio Sabu Budla Deke Kanya Shiki Sanganya Saba Utana Gushira Onfea Watikeli Kanbao Ofleni Madu Subaka Motula Akadema la Somalena Watikeli Ofleni Ansardin International o nyema min bɛ an fɛ yan Musa Sanu ale ka montre la sɔgɔmada in na waati kelen filɛ fan o filɛ ni Lukman Sangare ale ka montre la kale bɛnɛ waati kelen fana b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye sini kari maladɔnniya k'a fɔ Ansardin International kelen bɛ ka daliba dali o boloda fanɲamakaw fɛ yen Elage Ali Traoré ale ka dalim be fanyama ko tonde welelen do akamasini kabiri bigulada ina maw bena jigini damne kale bene katele krengere ne yala bisiri ba min be no alqur'ana kalamba bulo dalen do akonna na ka damne bila foga tasi sinima wala sa maw ka famiyal jonjon soro wati kana koro patanti o tali o bɛ daminɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa se nɛgɛ kaɲa 16 ma Mali kibɛrɛw la Mauritanie mankan min bɛ Mauritanie ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ caman bɔra la kunu i da bɔ n ka kuma la o bɛ fo yɛrɛ sigilen ɲɛna o satigɛ la Faransi RFI kun y'a lase cogo min na Sirew kɔni bɔra kɛnɛ kan min b'a yira k'a fɔ ko RFI man ka foyi fɔ a ko la tun Burkina Faso Laurent Mission post-Barkhane walima chef d'état-major de l'armée française ale ye laseli kɛ kunungo laseli min n'a kɛra Burkina Faso taayɔrɔ ma sɔrɔ fɔlɔ post-Barkhane a la a tun ko Nigériens ma sɔn Burkina Faso fana o tɛna na sɔn ko ka taa ale fɛ yen bakuruba kunnafoni de filɛ nin ye kunnafoni min n'an b'a bonya a n'a karama ta k'a da Sotra moto bolilaw an badenw u kɔrɔ sɔgɔmada in na Elayi n'u jɛra ale ka gɛrɛ na Zegua kɔrɔ turuna na yan Zegua gari kɔrɔ turuna na yan impôt Monsieur So ni Kajulu mara lempoko ande a ɲɛma ye ko k'a lase patantala bɛɛ ma a kɛra ye commerçant ye a kɛra ye tailleur ye a kɛra ye bololan baarakɛla wɛrɛ kɛbaa ye a ɲininen do fɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 ko patantita a bɛ daminɛ Zegua mairie la o siratigɛ la u y'a ɲini Mama kanga patantita magasin bɛ minnu bolo ne kɔni mago bɛ patante la walasa kana na kɛ fɔɲɔgɔnba ye a ɲininen do i fɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 ta i ka patante ta fo ka taa se nɛgɛ kaɲa 16 ma patantita a bɛ to sen na o la ko u b'a ɲini faamuyaliko ɲuman ka sɔrɔ nin cika in na Madu Sogoba ko k'a lase Ansardin International tɔnden bɛɛ lajɛlen ma kira nin bɔra maa min yɔrɔ la o ye Musa Sanogo Musa Bomusini ale ye Ansardin o ɲɛmaa ye an fɛ yan Zegua ko sini sɔgɔma dali o bɛ fani jama Elage Ali Traoré ka dal ko Ansardin bɛna taa da sini sɔgɔmada la o la ko a ɲininen do misali la bolifɛn tɛ maa minnu bolo o ko jija karidon sɔgɔmada joona n'o ye sini sɔgɔmada ye u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka taa se sangaw u ka butigida la bolifɛn tɛ minnu bolo jama bɛ kamere walasa ka bolifɛn ɲini ka d'u ma ko dali ni walasa ka ban joona maaw ka bɔ joona walasa baara bɛ se ka taa kɛ joona fani jama Elage Ali Traoré ale ka dalida do fanimakaw fɛ sini kari
bi isibiri ka tɛlɛ silamɛya kɔni sinsinnen don ka tɛlɛ bi kosɛbɛ. O siratigɛ la ka tɛlɛ kaw kɛlen bɛ ka baaraba boloda tile 2 in na a bɛ daminɛ kabiri bi. Fɛn min n'o ye alikuranna kalan o bɛ yen kabiri bi fo ka taa se sini ma. O sini kɔni o ye duwawu ta ye, duwawu ta mana ban a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko zikiri dalangana nana ka bɔ Kɔrɔwari jamana kan. Ale b'a bila 2 ni dɛbɛ la fo ka taa se waati min ma ye. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ u kɛlen bɛ ka wele se sulama bɛɛ ma ka tɛlɛ n'a lamini ka taa se fo Burukina. Bɛɛ welelen don nin kɛnɛ kan sini ka daminɛ bi wulada in na fo ka taa se sini ma. Radio Wurayal FM sababu n'a ka kamera bɛɛ o yɔrɔ kofɔlɔ la n'o ye Bubu Jalo ye. Walasa ka kungun a n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a di badenw ma. Wala wele selen don bɛɛ ma bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan walasa nin fɛnba in bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen cogo min na an ka sigida la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛlɛkaw fɛ yen. Mali kibaruyaw la a gɛlɛla k'a fɔ Moritani mankan min tun bɛ Mali ani Moritani ni ɲɔgɔn cɛ caman bɔra a la ka d'a kan jalakili in kɛra Mali tun tɛ ka fɛn fɔ u ka kuma la ni nɔ tɛ fɛn min ye wa ko o ko ti jɔrɔ yɛrɛ u bɛ k'an ɲagami cogo bɛɛ la. O de la Ibrahim Ikasa Mayiga n'ale ye minisiri Mali la min ka baara ɲɛsinnen bɛ fanga yɛrɛ seginso baaraw ma. Ale ye laseli kɛ nin ko in kan ko n'a y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka tiɲɛli don Moritani ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko siɲɛ in kun tɛ ko Mali bɛ n'a sɛmɛntiya sisan k'a fɔ ko Mali nɔ t'a la nka a kɛra Mali la. Jɔnni dun y'a kɛ a fɔ de sa ko Mali sɔrɔsiw y'a kɛ o kuma o de ti tiɲɛ ye. Kuma in fɔra fo ka na Moritani dusu kasi a la kosɛbɛ a ma ɲɛ min kɔ. Moritani kaw ka jamana ɲɛma ale ye Mali lasigiden bɛ Moritani Nouakchott kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale y'o wele ka o ɲininka darakanw la nin kɛra kɛcogo min na ni Mali tun tɛ ka fɛn fɔ ko n'u ye weleli kɛ kuma kuma jaabi jɔnjɔn tɛ ka d'u ma. A ma ɲɛ min kɔ Ablaye Diop colonel major Ablaye Mayiga ani Mali service de renseignement ɲɛmaaba olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na Moritani ka taa ɲɛfɔli kɛ ko bɛ bolo min kan ka taa fɔ kabiri kunungo France ka kunnafonilaw o masumana ka d'a kan o yɛrɛ kun tɛ kunungo wulafɛda yan fan caman kun sigilen don k'a fɔ min bɔra a jaabi la k'o na lase nka d'a ma se a ma kunu fo n'a kɛra sɔgɔmada in na ye. Sɔgɔmada in na fana a ko o sigira ka kuma ko o bɛɛ n'a fɔ la o y'a sɔrɔ fɛn min bɛ nin kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn. O siratigɛ la Mali y'a jira k'a fɔ a kɛra Mali la cogo bɛɛ la Mali tɛ se k'i fɔ o ko kɔni kɔrɔ nka k'a fɔ de ko bi na Moritani ani Mali bɛ cogo min na o cɛla bɛ cogo min na bi ne a fɔra k'a fɔ ko Mali de bɛna kojugu ta ka ɲɛsin Moritani ka den ma sɔrɔsi kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kuma t'a la wa service de renseignement min ni o ye ko bɛɛ lajɛlen kunkun na ɲɛɲɛ bɛ maa min bolo ale tun bɛ nin taama in na a taara yɛrɛ kɛ k'a da Mali senkisɛ kelen t'a la. O siratigɛ la o de kɛra sababu ye o bɛɛ n'a la ko ka fɛɛrɛ kɛ Mali gouvernement dun k'a y'a fɔ ko minnu mana ye nin ko in na ko olu bɛ sɛgɛsɛgɛ ka tɛgɛ da u kan k'o bila kiribulon tigilamaw o ɲɛkɔrɔla la. Ko in kɛra a bɛ siɲɛ 3 bɔ walasa k'a dabila dun fɛɛrɛ min b'o la o y'a ye k'a fɔ Mali saw ani Moritani u ka fara ɲɔgɔn kan ka dancɛ in kɔlɔsi. Dancɛ nin ye yɔrɔba ye misalila Faransi tun ye da s'a ma kama ko Wagner bɛ yen o de la Ibrahim Ikasa Mayiga ale y'a jira k'a fɔ ko o bɛ fɛɛrɛ min tigɛla fɛɛrɛ tɛ ɲɛ siɲɛ in kɔni tɛ ka d'a kan nkalon don. A filanan ye min ye k'o y'a fɔ bɛɛ ye ni min y'a mɛn o k'a mɛn Wagner tɛ Mali la Rusiw de bɛ Mali la o dun kɛra bɛnkan ye sɛbɛn min n'a kɛra Mali gouvernement ani Rusi jamana gouvernement o ni ɲɔgɔn cɛ. Doumbia Madame Doumbia Mama Goïta Cour pénale internationale a nafolo ko tun bɛ maa min bolo maliyɛn den kun don a tɔgɔ ko Madame Doumbia Mama Goïta ko a ka baara sera dan na
bara sela dana kunu le sa andana colonel Assimi Goïta fi kana abara min na o sera dana kana kunaya bo kada ka ko ale mana ke fɛn tige foyi ni maliden tɛ wa ni a bara o sera dana kana kunaya bo dona nata kuma do colonel Assimi Goïta fana y'a sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ sɛbɛkɔrɔ foli an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛra sababu ye ni ale yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ kɔntana Cour pénale internationale o musaka ko caman tun bɛ madame Doumbia Mama Goïta bolo. Conseil des ministres min kɛra araba colonel Assimi Goïta a ye danaya da docteur Sogɛl Kokala Mayiga ka kokura a y'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ sen na a bɛ kangarimada kɛ Sogɛl Kokala Mayiga ye. Sogɛl a ka i sara kosɛbɛ a ka ministrew la. Sogɛl bɛ min na ko maaw ka misali minɛ Sogɛl la wa o siratigɛ la ka ko dɔw kɛ ten k'i minisiri ye ko o dabila kuma sera o siratigɛ la Sogɛl Kokala Mayiga kokura colonel Assimi Goïta y'a jira la ka fɔ ni Sogɛl ye fɛn o fɛn kɛ ale Assimi Goïta de y'a bila la yɛlɛma o yɛlɛma filɛ k'a fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Assimi ye foli se kosɛbɛ fɛn min n'o ye docteur Sogɛl Kokala Mayiga Mali ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ hali M5 RFP maaw ka Sogɛl jalaki dɔwɛrɛ tɛ Sogɛl bɛ jamana baara de la tiɲɛ don ale colonel Assimi Goïta y'a ɲini M5 RFP fɛ k'o ka maa di min bɛ kɛ premier ministre ye nka Sogɛl tali sisan n'a kɔni taara a bɔra M5 RFP ka bolo kan ka bila jamana ka bolo kan fɔra fɔ cogo min na baara ka ɲi a y'a sɛbɛkɔrɔ tan ni kunu arabadon conseil des ministres o sen fɛ ka tila ka kangarimada k'a ye k'a ka jija ministre dɔw bɛ girinka jɔn minnu na o k'a kɛ sariya kɔnɔ o k'a kɛ Mali yɛrɛ ka hakilina de kɔnɔ ka d'a kan ko ministre taara cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale dun y'a fɔ bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ka baara kɛ malidenw tɔgɔ la malidenw sigilen bɛ bi ka olu de filɛ an bɛ waati min na comme sisan Sentigan o filɛ ni Kidal kɔfɛ Mali ani Niger dancɛ la kɛlɛ kɛra ye jumadon ka dugu jɛ bi sibiri la alamisadon ka dugu jɛ juma la a kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ caya a juguyara kosɛbɛ a kɛra muritigɛlɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra Sentiga ko min bɔnɛna nin na ala a tɛ jɔ maa 100 a n'a kunkanfɛn na Mali sɔrɔsiw kɔni sigira o dama don ni kɛlɛ in na ka d'a kan ni nu fan fila si tɛ Mali gouvernement fɛ tan n'o tɛ n'a kɛra jɛkulu dɔ ye minnu ni gouvernement bɛ ɲɔgɔn kan fɔ a ka ca Ala fɛ ko gouvernement tun bɛ ni sen don a la nka nin cogo la tan u ma sɔn ka i sen don a la a dun kɛra kasara dan ye fo k'a sɛbɛkɔrɔ juguya nin waati in na Sikasokaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bɛna dɔgɔtɔrɔ o bɛna ekɔliso dɔ jɔ ekɔliso kofɔlen ani a bɛ kɛ Wayarimaden la misiri bɛ jɔ a kɔnɔ Franco Arabe ekɔliso dɔ bɛ jɔ a kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kɛra sababu ye an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko ma ale tun bɛ nin kɛnɛ kan Sikaso ni k'a bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya Yanfolilakaw fɛ yen kunasini an dɔgɔnin dɔ bɛ yen a tɔgɔ Burama Siribe a n'a terikɛ fɔra ɲɔgɔn kɔ terikɛ nana fɔ a ka so Bungobugu la maa min n'i bɛ Yanfolila dɔn o nana fɔ ɲɔgɔn kɔ Yanfolila an b'a ladɔnniya k'a fɔ a tɔɲɔgɔncɛ in a n'a terikɛ u fɔra ɲɔgɔn kɔ fo terikɛ kɔni ye gerekala ta ka Burama Siribe k'a bɔnna nin na a kɛra ka dugu jɛ kɛra kunasini ka dugu jɛ kunu na o kɛlen na kunu a suturalen kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 waati an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛlen na musow ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Yanfolila gendarmerie la cogo bɛɛ lajɛlen na min ye nin baara in kɛ ko fo k'a d'u ma u k'a bɔnna a yɛrɛ bɔnna nin na nin cogo na i n'a fɔ a ye Burama Siribe bɔnna nin na cogo min na o la minnu ye somɔgɔw ye n'o ye an bɛɛ lajɛlen ye an ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ma nka fɛn min bɛ yen bi Yanfolila ko fitina kɔni sɛbɛkɔrɔ juguyalen don Yanfolila kɔnɔna na bi
min kɛra sababu ye kosɛbɛ ka yanfola a faama kunda k'u bɛɛ lajɛlen jɔ u sen ninnu kan. Burkina Faso, Laurent Mission ni ale chef d'état-major de l'armée française ye, ale tun bɛ Burkina kunu Wagadugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A ye to ye kunnafonilaw olu ye kuma barani tɛnkuwa la. A y'a jira k'a fɔ ko o force Barkhane ni o ye Faransi sɔrɔdasi minnu tun bɛ Mali la k'o bɛna bɔ Mali la, nka ko o nana ye cogo min na ko o tɛna a ɲini ka to Burkina Faso, ko o tɛna a ɲini fana ka to Niger, a laban ko o bɛna bɔ Mali la k'i kunda fan wɛrɛ kan. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye Côte d'Ivoire yanfan ye. O la Laurent Mission a y'a jira k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ Burkina Faso jamana ɲɛma n'u mako bɛ force Barkhane na walima Faransi sɔrɔdasiw la, k'o bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. A y'a jira fana k'a fɔ ko kɛlɛ sɛbɛkɔrɔ juguyara Mali la, ko terroriste caman bolila k'i kunda Burkina Faso kan, ko o de kɛra sababu ye ni Burkina Faso bingani waleya caman bɛ tan bi, wa ko o dalen don a la fana ni a yera k'a fɔ Burkina Faso mako bɛ Faransi sɔrɔdasiw la, ko gouvernement n'o ye Burkina Faso gouvernement a bɛ se ka laɲini kɛ walasa Faransi sɔrɔdasiw bɛ se ka na dɛmɛ don cogo min na Burkina Faso ma. Ko nka min b'a la o y'a ye k'a fɔ ko o sigalen don a la, hali n'u m'o fɔ ko o nka tɛ dɔ wɛrɛ ye ko k'a fɔ de k'i bɛ taa kɛlɛkɛ wɛrɛw nɔfɛ, mercenaires nɔfɛ ka na Burkina, ko olu kɔni ni Faransi se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. O b'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan kɛrɛfɛ kuma caman bɛ yen nɔ. Burkina Faso kaw yɛrɛ ye min laɲini n'o ye Burkina Faso jamana kɔnɔdenw ye, o y'a ye k'a fɔ ko Paul-Henri Damiba ko a ka taa Irisi jamana nɔfɛ walasa kana lakana sabati cogo min na Burkina Faso. O de la Laurent Mission a ye nin kelen fɔ fana. A y'a jira k'a fɔ ko ni o kɔni mako bɛ Faransi sɔrɔdasiw la, Faransi sɔrɔdasiw bɛ na, ko nka k'a fɔ de k'u bɛ taa mercenaires dɔw nɔfɛ ko o tɛna na yala. A ye a ɲini fana Burkina Faso kaw fɛ k'u k'a lajɛ u kana sɔn bilen convoi min bɔra Côte d'Ivoire jamana kan ka na, ko n'a yera k'a fɔ force Barkhane o minɛnw bɛna bɔ Mali la tɛmɛyɔrɔ si t'o la bi ni Burkina Faso tɛ, k'u k'a lajɛ u kana se o convoi tɛmɛtɔw ma, k'o kɔni bɛ diya Faransikaw ye ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Laurent Mission ni ale yɛrɛ ye chef d'état-major de l'armée française ye bi in na. Kɔrɔbarikaw fɛ Alassane a ka fɛɛrɛ kɛ ko ninnu na, ka d'a ka jamana kɔnɔ kɛrɛfɛ kumaniw ani manganiw mana daminɛ a laban, n'i ma kunnaja a bɛ taa kɛ gɛlɛya i yɛrɛ bolo, gɛlɛya min n'i ma sigi a kan. Kunu maaw jafarinyara ko etaji binni Côte d'Ivoire jamana kan ko a bɛ ka caya don o don, wa n'a binna bin su bɛ bɔ a ko la, ni su dun bɛ bɔ a ka ɲi u ka hakilina yira kɛ Alassane Dramane Ouattara n'a ka gouvernement la, ko n'a ma wuli k'i jɔ a ko bɛ taa ka dankɛ don dɔ. N'a nana ye k'a fɔ nin y'a ye samiya mana don ni na ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra, ko ni Alassane ma kunnaja jamana bɛ sɔn k'a kɛɲɛ. San'o cɛ olu wulila o somaw tora la, o soma minnu tora la ko bɛ kɛ cogo di, a kiri bɛna bila minɛn min da la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o wulikajɔ de bɛ bi tan. Ousmane Sonko lɛrɛ 2 ani miniti 30 a y'o kɛ kuma la. A y'a jira k'a fɔ ko Macky Sall ka fɛɛrɛ, ko n'a ma kunnaja fɛɛrɛ nin yɛrɛ bɛ Macky Sall dun. Kalon t'i laban, i mana kɛ jamana ɲɛmaaya la don min, i jija i ka ko dɔ kɛ tiɲɛ kan. Misali la ko jarakili b'ale nɔfɛ k'a fɔ de k'ale binna, ale tun bɛ fɛ ka bin muso dɔ kan, wa ko o ti tiɲɛ ye. O tiɲɛ o kalontigiyali ko Sénégal kiribulon tigilamɔgɔw bɛ fɛ k'o bayɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye. Ko ka d'a la k'a fɔ kiribulon tigilamɔgɔ o ni maa min bɛ ɲɔgɔn na ko ale Ousmane Sonko don. Tamaki t'a la bi, tamaki t'a la sini. Wa ko ale kɛra maire ye Ziguinchor. Kalafili min bɛ nalen n'o kalafili kan ka kɛ kalo min n'a kuma ko jouer kalo la.
k'a bɛ sanayɛlɛn sɔrɔ fana na tamaki t'a la wa ko a bɛ a deli Ala fɛ ale ni Macky Sall ka ɲɔgɔn ye o ka kɛ passation de la ni kalafili kɛra san 2024 ko se ale Usmane Sonko de ta ye a diyara Macky Sall ye o bi kɛ a ma diya ye o bi kɛ ko n'ale dun kɛra jamana ɲɛmaa ye Sénégal ko Faransi ka mara kɛcogo a jamana ɲɛmaaw k'u tɛ maa ɲɛnamaw ye ale bɛ min ɲini teliyala ka bɛnkan sɛbɛn kɛ Sénégal ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan kɔrɔ minnu bɛ yen ko k'a bɛɛ lajɛlen segin k'a bɛɛ kan ka d'a kan ko Faransi dabirilen don Sénégal la k'a bisi fo k'a tulu bɔ ko o ti bɛn Usmane Sonko a ye nin kunnafoni di lɛrɛ 2 ani limiti 30 a ye de kɛ kuma la kununko kunnafonilaw ɲɛkɔrɔla la wa a kumana a ma tamaki don kuma la a y'a jira Macky Sall la ko Macky Sall min b'a kɔnɔ hala k'a bila k'a fɔ de k'a bɛ ni sen don o kalafili la ko kura candidat siɲɛ 3nan a ko hali n'a sɔrɔ maa bɛ k'a nig'a la k'a fa tigi na k'a ti bɛn min ka fisa ko o de ye Mamadi Doumbia n'a ma kunnaja gɛlɛya bɛ n'a sɔrɔ ale ka fanga walima a kun y'a dabɔ min kama n'a ma kunnaja a tiɲɛtɔ filɛ ka d'a ka parti 58 a bɛɛ ye parti ba ye olu de ye farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛnɔ bila kɛ gafe la k'a jira k'a fɔ ko olu laban n'a a yera k'a fɔ gouvernement tɛ ka fɛn fɔ faransɛ fanga waati ani kalafili kɛcogo la olu fana tɛna sɔn bilen k'i sigi u yɛrɛ ma u bɛna min kɛ san kɔni o y'a ye k'a fɔ ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka o fara ɲɔgɔn kan ka laɲiniw kɛ Selu Alain Diallo yɛrɛ tun ye maa ɲininkalen bi RFI sanfɛ a y'a diya k'a fɔ ale tun ye laɲini kɛ walasa ani Mamadi Doumbia ka ɲɔgɔn ye Ala ma kita la Mamadi Doumbia ma sɔn o ma k'a la baasi ye so min b'ale bolo n'a ka ca ni san 20 ani kɔ ye ko tilegan dede fa fɔra k'ale ka bɔ o kɔnɔ ale bɔra ale ti mankan fɛ ko a ɲɛ b'a la min bɛ n'ale ta ni laban ko nin ye gɛlɛya ye o siratigɛ la ko parti politique 58 olu de farala ɲɔgɔn kan ko k'a laseli kɛ ka ɲɛsin colonel Mamadi Doumbia ma ko a k'a lajɛ o kɛra sababu ye fana yali o bɛnna ɲɔgɔn ma walima ni hakilina tun bɛ Mamadi Doumbia la a fana yɛrɛ k'a fɔ kalo min plan kunna ta n'o ye mars kalo ni o tile 22 ko lajɛrɛba min n'a bɛ fɔ ko assise nationale ko a bɛ n'o bila sen kan o ko nin y'a ja k'a fɔ o ka ɲi nka Selu Alain Diallo fɛ k'a tun kan ka jɛkulu dɔ de sigi min bɛ hakili jagabɔ ko in bɛɛ la k'a fɛɛrɛ kɛ ka laginɛkaw fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ ka assise nationale k'o fɛɛrɛ fana boloda n'a dun m'o kɛ ko a dalen don a la k'a fɔ a laban gɛlɛya bɛ don a la walima Mamadi Doumbia n'a ka maaw u bɛ fɛ ka ngana da dɔw ɲɛ an bɛ sigi ka n'an ka kuma Isufu Igila ka dɔ den don Isufu Igila a donna an fɛ yan a bɛ Misiri Mayiga fɛ yen denmisɛnnin tinin don bi kɔni karamɔgɔ don a bolo bɛ kisɛ kan bi o siratigɛ la a nana an fɛ yan bi a ka ɲi maaw ka a lajɛ a bɛ baara caman kɛ sani a ka se an fɛ yan a kɛra garisɛgɛ ko ye saw a kɛra furu kɛ ko ye o a kɛra sirijugu de bɛ adamadenw la Isufu Igila ko a nana o de kama wa a bɛ fɛ de ka Ala deli Ala ye minnu ka lamin k'ale bolo Ala k'u kunsin ale ma ale Isufu Igila fura min b'a bolo ni tamaki t'o la fiyewu ni zewaka caman bolo kalama tile 2 in na o ye cɛya fura de ye o lakika b'a bolo o yɛrɛ de kɛra sababu ye n'a ni an ye ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ o siratigɛ la Isufu Igila a ma ladɔnniya k'a fɔ a bɛ maa min fɛ o ye Misiri Mayiga ye i hakili bɛ fɛn fɛn na a ka ɲi adamaden k'a ɲɛɲini ka adamadenya ɲɛɲini
a y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka bana minnu furakɛ bana dama dama. O dɔ ye an y'a fɔ cogo min na kurusi jalalagosi ye, ganke kɔnɔdimi, koko ani sumaya jugumanba. Nka ni siri bɛ maa min na n'a ye daga dɔ ye, Yusufu Igila ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ, fɛn fɛn b'i nɔfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ban. Wa a y'a ka numéro ta sisan, a k'a wele k'aw fɛla fɔ a ye. Yusufu Igila an bɛ segin a kan, a bɛ maa min ka so, o ye Misiri Mayiga ye, o yɛrɛ dun fana tɛ maa dɔgɔnin ye, maa dɔgɔnin ye Zegwa. A ka téléphone numéro filɛ Yusufu Igila 89, n bɛ segin a kan 89 24 66. N b'a to ɲininkaw fɛ 76 89 24 66. N bɛ segin numéro nin kan 76 89 24 66. Malitel 69 72 65 69. Famille ko ɲuman ɲininen don aw fɛ nin tiga in na. Ni maa min ma famille ko ɲuman sɔrɔ a bɛ se k'a wele a ka numéro kan walasa a bɛ se ka a kunnafoni tɔ di aw ma. Limanaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sigida kunnafoni kɛnɛ kan sini sɔgɔma. N y'a fɔ kunun an kɔngɔ falen don. Zegwa bɛ cogo di bi? A bɛ lihala min na bi, mun gɛlɛya b'an kan tan bi? Mun de bɛ yen n'o kɛlen bɛ ni maa se ka fɛn fɔ a la? Ni Ala sɔnna ma an da bɛ s'a bɛɛ ma sini sɔgɔma ni Ala ma ko wɛrɛ k'an ni na. Aw k'an bɛn sini Octobre la salamu amadu.